Assalamu alaikum. Et donc, je vois qu'il y a certaines personnes qui sont déjà en ligne. Donc, voilà, vidéo wɛrɛ ka bɔ k'a fɔ ye ko an ka guide de la révolution n'o ye ko raspas ye demain k'a ka procès bɛ yen nɔ donc ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ i ko ye fasoden ɲuman ye i ka bɔ i ka ŋaniya yira kɛ i ka taa an ka guide de la révolution n'o ye raspas ye i ka taa i ka a soutenir voilà ka yira fanga mɔgɔw la ko la génération Malika anw ko k'an ye ko faamuya an t'a to anw faw n'an mɔkɛw tɔɔrɔ ni sɛgɛn mun dar'u kan k'u ka hakɛ ka a tigɛw la cogo min na kɔrɔlen an ka génération an tɛ fɛ o ɲɔgɔn ka kɛ donc an bɛ wuli n'an bɛ se fɛn fɛn na an b'a kɛ donc u bɛ fɛ ka an ka kɛlɛ k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ a la n'o ye k'a fɔ k'u bɛ raspas minɛ k'a juge k'a bila kaso la n'o kɛra cogo min na an ka kɛlɛ bɛ se ka tiɲɛ an bolo cogo min na bon ne yɛrɛ kɔni depuis 2 ou 3 jours comme ça kun ka di n ye n ka fɔ n bɛ vidéo kɛ ka appel lancer par rapport à ça mais ala mɔgɔ b'i ta fɔ ala b'a ta kɛ donc n ma se ka temps sɔrɔ ka kɛ alhamdulilayi bi n ye temps sɔrɔ à la veille même du procès donc n ko n bɛ bɔ ka n ka welewele kun kɛ an ka welewele da kɛ ka se maliyɛnw bɛɛ ma o ko la quoi voilà donc c'est ça soutien total au guide de la révolution n'o ye raspas ye donc message nin a b'a partager ka partager fo ka se a se yɔrɔ bɛɛ la n'o bɔra la n kun ko n ko n bɛna vidéo dɔ kɛ kunun n'o ye esclavagisme mun ka kɛ Libi farafinw tɔɔrɔ fɛn mun dannen bɛ farafinw kan Libi n kun bɛna kuma o fɛnɛ kan kunun mais ala m'a latigɛ parce que n ka kow cayara trop bi fɛnɛ bɛ kɛ sɔrɔ o vidéo kun tɛna kɛ fosi ye pour que ka se ka an ɲumanlaw ladɔnniya k'a f'u ye ko mun de kɛlen min ka nin tɔ se anw farafinw ma an yɛrɛ ka continent sanfɛ nka mɔgɔ wɛrɛw tɛ k'a kɛ fo anw yɛrɛ sigiɲɔgɔn n'o ye arabuw ye olu b'an kɛrɛfɛ donc i bɔra mali yɛrɛ la dɔrɔn i donna arabu jamana na donc an sigiɲɔgɔn de don mais n'olu tila k'a fɔ tuguni k'u bɛ anw feere k'anw kɛ jɔnw ye vraiment ce qui veut dire que a ko a kan ka ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na mun de bɛ bɔ ni anw ye an fa jamana na ka taa an yɛrɛ di tubabuw ma ka taa an yɛrɛ di arabuw ma olu ka anw minɛ k'an kɛ u sago ye k'a sɔrɔ an fa jamana na an bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ y'an fa jamana na an bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ an fa jamana na n'an ko k'an bɛ wari sɔrɔ an fa jamana na an b'a sɔrɔ n'an kan bɛ sanu sɔrɔ an b'a sɔrɔ hɛrɛ ala bɛ se k'o bɛɛ k'a y'an fa jamana na mais an tɛ ka se k'an ka jamanaw minɛ a minɛcogo la maa kuntanw sigilen u b'a k'an ka faso wariw ka ta k'a tiɲɛ n'i ye tubabuw ta i b'a sɔrɔ tubabuw u bɛ wari fɛn fɛn ye wari ye u bɛ cogo bɛɛ kɛ pour que wari ka sɔrɔ jamana na ni wari sɔrɔla jamana na wari bɛ tilan cogo ɲuman na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc justice u b'a ka baara kɛ a ɲɛ ma pour que wari bɛ se ka tilan a ɲɛ ma cogo min na fantanw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ président mun y'o ye o fana b'a ta kɛ jamanaden bɛɛ fɛn fɛn bɛ ko jamana responsabilité b'e bolo bɛɛ b'a ka seko kɛ bɛɛ bɛ se k'a ka hakɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ cogo min na mais anw ka jamana na o ko de tɛ kɛ donc ni mun mana san sɔrɔ dɔrɔn o ko ale dayirimɛ ale n'a ka kɛrɛfɛmɔgɔw n'a a balimaw n'a sigiɲɔgɔnw donc mun bɛɛ de y'ale parents proches ye olu kɛlen bɛ ka wari dilan k'a bɛn u yɛrɛ dama ka mɔgɔ tɔw to tɔɔrɔ la donc o gɛlɛyaw de bɛ an farafinw kan donc an farafindenw bɛ bɔ o de kama k'an bɛ taa ɲɛɲini yɔrɔ la an bɛ taa ɲɛɲini jamana minnu bi ma olu sigi depuis o jamana ninnu sigila u ye ko bɛɛ kɛ pour que jamanaden bɛɛ bɛ se ka hakɛ sɔrɔ donc an b'an ka jamana bila an bɛ taa olu fɛ yen nɔ an b'an yɛrɛ tɔɔrɔ an bɛ taa tɔɔrɔ se olu fana ma barisa an bɛ taa olu jamanadenw olu baara ni fɛn minnu sigi sen kan u ka jamana kɔnɔ k'u ka jamanadenw don baara la k'u lafiya an bɛ tila ka taa ton olu kan tuguni ka dɔ bɔ olu ka baara sɔrɔta la ka tila ka taa balo olu ka dɛmɛw la n'o de ye ko services sociaux donc an ka farafin caman de bɛ tubabu jamana na services sociaux u bɛ balo o de la donc maintenant c'est comme si tubabu dɔw bɛ taa baara kɛ u ka gouvernement b'o impôt n'o taxes bɔ ka tila k'o bila
fantanw ye donc maintenant an farafinw bɔra an fa jamana na an faw an mɔkɛw minnu kɛra ɲɛmaw ye olu ma se ka wari tilan jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais olu bɛ mun de kɛ ka wari bɛn k'a kɛ nemuruba kelen k'a bɛn u yɛrɛ dama ka fantanw tɔɔrɔ donc an ka o fantandenw tila ka bɔ yan tuguni farafinna ka taa u yɛrɛ di tubabuw ma tubabuw ka dɛmɛ ka tila ka taa balo o la tuguni aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o cogoya fana man ɲi mais nin ko bɛɛ c'est un cercle vicieux mais i b'a sɔrɔ o tubabuw fana olu de fana bɛ ka sɛgɛn ni fɛn minnu fana bɛ an farafinw kan donc tubabuw fana nɔba b'a la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la donc vraiment c'est un cercle vicieux a ko faamuyali man nɔgɔn donc i b'a sɔrɔ a ko kɔnɔna na dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de bɛ a tasuma fagaba ye n'o ye tubabuw ye bon an ka dirigeants olu yɛrɛ u dusukun a man ɲi u tɛ miiri u tɛ taasi donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la donc dɔ b'an fana na an minnu bɛ ka wuli tuguni k'an bɛ révolution kɛ an minnu tɔɔrɔ b'an kan i b'a sɔrɔ an fana kɛrɛfɛmɔgɔw la dɔw fana bɛ yen nɔ olu ko ka to tan cogo la olu bɛ ka nafa sɔrɔ o de la a y'a faamuya i b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔw tɛ kurun kunna u tɛ c'est à dire que jɔyɔrɔ foyi t'u la jamana kɔnɔ mun ye jamana ɲɛtaa yɛrɛ ye mais u kɛlen bɛ kɛ parasite ye u kɛlen bɛ tumuw ye u kɛlen bɛ c'est à dire golongolonbaw ye u nɔrɔlen bɛ jamana kɔnɔna na u nɔrɔlen bɛ mɔgɔw la o dayirimɛ yɛrɛ bɛɛ de bɛnnen bɛ c'est à dire que jamana ka t'u tɔɔrɔ kɔnɔ jamana ka t'u sɛgɛn kɔnɔ jamanadenw kana lafiya sɔrɔ n'o kɛra olu b'u dayirimɛ sɔrɔ o cogoya de la ko mɔgɔ kuntan caman de bɛ jamana kɔnɔ donc vous voyez a ko man nɔgɔn quoi a ko man nɔgɔn c'est un cercle vicieux comme n y'a fɔ a ye cogo min na mais ni ala sɔnn'a ma jamana in ni ala sɔnn'a ma a bɛ yɛlɛma maa minnu bɛ k'u sen da jamana in yɛlɛmani kan an b'u bɛɛ bɔ k'u yɛrɛ la kelen kelen an b'u malo ni mun kan ka malo a bɛ malo maa si de suturalen tɛ to u mana wuli ko maaba ko o lebuli man ɲi maaba o maaba i ma sigi sigiyɔrɔ la an b'i lebu an ka génération an b'i lebu maa yi k'a f'i ye e de bɔra k'a fɔ ko mɔgɔw kana lebu kɛ ko silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na ko lebu k'a man ɲi ko an kana ɲɔgɔn lebu maa yi k'a f'i ye ni i ma kɛ faama ye faama ladiri ye faama mun ci ye ka jamanadenw tɔɔrɔ k'u ka wariw suɲɛ faama mun ci ye ka jamana wari suɲɛ ka taa don sungurubaw la e lebu donc o fɔlɔfɔlɔ ko minnu aw kɛlen ka anw formater ni o ye k'anw bɔ an yɛrɛ ka fasojɔ sira kan k'anw formater k'a yira k'a fɔ ko jamanajɔ k'aw de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan ko silamɛya aw b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan aw t'a dɔn ni anw ye an ka génération ma deli ka na mali kɔnɔ fɔlɔ mun kalanna ni an ka génération ye an ka génération ye génération mun ye an kalanna an bɔra an yarala an bɛ kodɔn an bɛ diɲɛ dɔn et puis an ka génération ni tile fana bɛnna ni la révolution de la technologie donc les réseaux sociaux sont là an bɛ ko kalama ka tɛmɛ aw kan aw ye dɔnnibaw ye aw ko ye maabaw ye mais an ka génération cɛ kelen n'i y'a ta mun ma sigi mun ma bulon kɔnɔ sigi yɛrɛ kɛ mori kalan a ma kɛ mun ma taa ekɔliso yɛrɛ la ala yɛrɛ n'a ka sababu an tile a y'a to an bɛ ko caman dɔn an bɛ mun dɔn aw t'a dɔn donc mɔgɔkɔrɔbaya an bɛ se ka mɔgɔkɔrɔbaw gasi sigi ala yɛrɛ ko ni mɔgɔ y'i dan ni si ye i k'a gasi sigi i k'a bonya mais k'a fɔ ko o mɔgɔkɔrɔba kelen b'o o ko ta k'o kɛ instrument ye pour que ka jamanadenw la détourner k'u la fili kan k'a fɔ k'a b'a profiter o la ka kɛ ko kuntanw ye an t'i sutura donc maintenant an bɛɛ bɛ bɔ k'i lebu k'i yira kɛnɛ kan ni mɔgɔ cɛkɔrɔba n'i y'i suɲɛni kɛ a bɛ f'i ma cɛkɔrɔba zon n'i ye cɛkɔrɔba ye jɛnɛya kɛ a bɛ f'i ma cɛkɔrɔba jɛnɛyakɛla ɲɛma o ɲɛma de baarada kɛra jogojugu ye jamana in kɔnɔ an b'i bɔ k'i lebu donc o lebu o bɛ kɛ ko silamɛya ko kana mɔgɔ lebu o tɛ kuma lankolon yan silamɛya ko kana mɔgɔ lebu silamɛya de fana ko mɔgɔ kana i kana jɛnɛya kɛ i kana fantanw tɔɔrɔ i kana fantanw ka wariw suɲɛ o silamɛya kelen de y'o fɔ donc maintenant an b'an servi an ka dɔnniyaw la an ka ladamu an b'an servi a bɛɛ la ka kɛlɛ ni a ye kɛlɛ cogoya yɛrɛ la aw tɛna se ka an ban o la kuma kun ye o de ye k'a fɔ ye mais lundi bɛɛ ka bɔ ka taa rasbas soutenir procès kelen a b'a kɛ mais fɛn mun de ye k'a fɔ k'aw bɛ rasbas minɛ k'a datugu o kangari kelen k'aw ye walahi bilahi i bɛ kan na ka gouvernement
ɲɛmaw aw minnu bɛ jamana kɔnɔ n'a bɔra aw la ni ala ye aw ci ka aw ka rasta bila kaso kɔnɔ ni aw ye rasta bila kaso kɔnɔ jamana in mɔgɔ m'a dafiri dɛ aw de y'a dafiri barisa aw yɛrɛ ɲɛ b'a la pouvoir ni fanga min bɛ raspas la mali kɔnɔ bibi na popularité ni soutien min bɛ raspas kɔ bibi na mali kɔnɔ maliden foyi ci nɔ mun o popularité suguya a n'a soutien b'a kɔ rasta an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ bibi na c'est le chef de file de toute notre génération maintenant et puis depuis k'a fɔ ko mali kɛra mali ye rasta ɲɔgɔn jeunesse la a ɲɔgɔnna ma deli ka na mali kɔnɔ mun ye fanga sɔrɔ ka tɛmɛ a kan donc n'aw kaw bɛ dankari kɛ u ka kow taabolo la u ka fasojɔ cogo la c'est comme si aw bɛ k'aw bolo sɔrɔ aw yɛrɛ de ɲɛ kɔnɔ n'a kɛra mun ye jeliw na o mabali ma donc k'o fɔ aw ye rasbasi mɔgɔ si t'aw bali k'aw k'a zize mais mun de ye k'a fɔ ko zizement kɔfɛ ko aw bɛna condamner 1 mois 2 mois 3 mois 6 mois je ne sais pas ou bien 1 an de prison la o ye k'aw bolo tɔɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ kɔnɔ barisa o de ye k'a fɔ k'aw bɛna mali ni aw bɛna yɛrɛma k'a ko bɛɛ dafiri an ka génération min anw ɲɛ b'a la aw b'a dɔn cɔ an tɛna raspa tɔgɔ bolo k'aw k'o don kaso la ka anw ka kɛlɛ to a 12 la donc jugement ni a y'a kɛ ça va être une formalité mais mun de ye k'a bila kaso kɔnɔ la o tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ o tɛ dɔ wɛrɛ ye o de ye k'a fɔ vous avez signé votre arrêt de mort k'o fɔ aw ye kuma ye o de ye assalamu alaikum aw k'an bɛn merci beaucoup aw minnu bɛ ye video nin lajɛ kɔnɔci aw yɛrɛ ye k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ komi n y'a fɔ cogo min na ni temps sɔrɔ n bɛna video kɛ sur les origines, les causes, la problématique même de l'esclavage des Noirs dans les pays arabes. Merci beaucoup, Kambé.